den woro ba tigi bologa o ko do de nyinin kalike ko ika dendo ka dugukolo do titiri ki ka dendo togo do ola ka ake den togo la ko be togo de nyinin kalike den woro ba tigi bologa ko bo atebe ni den woro bu bolo atebe ika titiri do kelen togo la ka toye ni be titiri do be togo la titiri do be togo la dugukolo do titiri do be togo la kelen ube ku be toye Numan ibn Bashir Numan ya ko ale fa Bashir ko adella kale kerekereya ka fendo takadi ale mama anyona di don to mama na ye jon aka jon nkedo takadi Numan ibn Bashir ama adi anyona di don to ma Numan bako akonete jenin nin diliye fon kata cide nyininka akata fo cide nya folo ako faima ifule kan min dinde monte jena ta cide de nyininka folo ni cide nya min fola Bashir retara cide nyininka awa akonne dendo be nye kadodo tanka jondo takadama cide ko denwore bu bolowa ako ya nyogona duma wa ako ayi ciden ko la tashhaduni ala jawri ako kanan ne sharia tonyalila ni tonyali de kanin ke sharia tonyalida hadisan na chudo ittaqullaha wadilu baina awladikum ciden ko isralanye akatila dewni nyogonje hadisan na chudo la ciden ko yalo iye jomuso ndi iwa idemmi matew iba fi alika nyuman ki ye chogo me ki bato chogo me iba fi ka deun to fana ka nyuman ni bato chogo la ko ako ijja fala ako wala kana le kere ya ka to donc ka nyin kali jabi ate daga ika deun ne ka kelen kere ya ko ibe titiri do to la ka to e wote be sila me sharia la ni fo anko ittaqullah wa dilu bayna awladikum aysra lanya katile akadawni nyonje anko ni tilenya min wajibe ka kado di yoro de law ni yerebe min ke ka ke kado ya ni sonja dewunye bo kodo ko cinye yere do musomani chemani musomani fulani yorobe dima li zakari misil hajjil musayyan boko ni be kado fana di ko ika ni tandi ni ma musomani matandi chemani me ko be do bolo me wote kuma sahalenye minye ni chiden ko tile aka dew ni nyogonje tilenya site ala katila libo ala ye chinye tila dew musomanu chemanu nyogonje chogomide ni e fana be hari kado de duma jiyan kono ube atila o chogo de la ni ye mugadi chemani umma ewa ni ba ke ku ni sonjana de tandi musomani ma comme chiye be tila chogo mi de jiyan fana kado ni bu ni sonja be ko chogo de la ni ye titiri fula do chemani togola ibe titiri kelen do musomani togola ala ka tilali yode tilenya site ala ka tilali bo don ko ka kuma sale ba ke ni jogo de la mais an ko ni ne kado di de mais den ka musaka ko no ka wajibi ko o be sagi kata kelen ka haju hakedema o tilenya ye ode misali la e ka dewna shebe do ato be shebu ye wori bu bolo yere be se ka muso furu yere mais kelembe ala yo garjage gelaya e yere ya deme kam manan kun da ma chogo le yere boli la chogo boli he boli ke chogo a garjage ma foni afana mako jora muso furuma sheta ale ka muso fura yere shebe to ye ka muso furu yere ni nye haju de muso furae hari ni ma muso furu do ye ni nye haju de
ube to bebe barala bebe se ayere koro bebe sa le kan fama ni e ka dendo de kera dese bagato e hara kan nafaqati o bolo o kan nafaqati bi kay be nafaqat dama har ni ma nyogona di nonuma ni nya haju ni nya ka haju na ka wajibi de a ube donde do banana ale ka furakeli wa keme nyogona tarala shariata bilika ko wa keme nyogona di den to fanama parce que ni darura ni haju de donc nunu ka famu darura ni haju tilenya yede min ka wajibi min yi ko kai ni o wajibi nyogona te nin ka wutika afu salila kalam fuli don do be kalana e ka den do be kalana nin te kalana nin de kalana be hatagiya kalamina un ka saye nin te kalana nin ka kalamina un saye ku dama atika ko ka nyogona din ni manate kalana donc nunu ka famu haju wa hakki wajibi hakke tilenya yide min ka hajibe minna ika kai ne ewa kado yoro de ron anko ewa ni chemanu de ni be min din ni manyu ona din nima ni chemanu mu musomani de do ni ewa mugandi chemani ma tandi musomani ma wode alaka tilelenye tilaliye wode kuma sahalenye ko maami nye bana bagato e ko kirna min be kala puro akashino ka opere silamia saro bila mina juma kono aka a chogo ya juma atigi kanyin kari prepare la tigi ay atigi ko akanyin kali prepare la tigi yala le kambala ye trina nyerede abe daga kake mugola wa ube akambire na kirina sallu watu munumbe temala de wa ode ka prepare la tige ko balma do ye nyine kalike konko ko denkundi do nye silemba ma donc ka dumuni tobe sogoma jonna mo kata dumunu be tilega na ya soro abanka dirisula ayenni me ambolo haro donne ni fo dewrabu na ya soro abanka dirisula an kuma nan nin denkundi ko inka ka prepare la tige an ko lejina daima le bosil mo lifta nyinin karanina uko min ye sogoma jonna e kam mo fara nyogon ka ko denkundi ate ciden ka sunna kono ciden madele ka ke sebo madele ka ke tabino madele ka ke ka be fara i ka so kono ko denkundi so be tobi ka ke komi konyo kutuba wo kala woro be tila ninka mori ka sara be bo wori min be dama be bo ka da aka tamaro kilo be da a koro na be ta ka so mina bena ciden na ka sebo manunun ke ko ni mugo yin nunun ke ni dina to ni sunna to ko ye bidiya ke ni mugo ni suguba jonna den kundi sugu min fulani ko ni ya ke ni dina to ni sunna to de ko ye bidiya do dina ko ciden ka sunnate ni mugo min ko ni ma ke ni dina de ni ma ke ni sunna de ne ya ke ni kallada yo yi kallada bi bolo me kana ke ni dina to de ya te dina ko na te sunna ko bon ko min be dina ko na be sunna ko ni ka den kundi saka fara na kadiye asogotila depuis sogo kene atila ibe munun so iku so ato ere ba to be kaso ko ribadu ube na kadiye ni ka sagayin faga sagayin tobi atobilen ko fe dumuni atila ibe munun so dumuni laika minan takata duma ato min be to ini ka demba ya badu ni nyalla hala fulana ube la hala sabana abe tobire niya abe tobi amona tile ganfe tile fana du wakati ika sigi nyogo munumbe ika tere munumbe ika balma suru munumbe wone aka dumuni ke nyogo fe basi to nisila me minye so ma jonna ta ko ni wote dina ko no te sunna mo shikano ke ni sunna to koy kanu ke ni dina to koy ko ni kafiri fatura kata foli bina so mo wala ma do ko be chogodi
bon nunun bebe surunya kanani mujamala wuye silamu kato uka janaja kola anyo de fo kafiru kato uka janaja kola uka dama ni mujamala debe nana beye ni kon kata foli ke Allah ba do fana ba fo ne be sta jo aka janaja la do har ni madwa ukai anyuma ye min ye silamiya la kafiru ka wa janaja ko bu damar ku ka koke annu te fenkelena e fana tabi damar parce que mun be mugo mina ko abenan tala ni kafiru nana e tala e tayi cinyade ni ale nana e tala e tayi cinyade mais ale tayi ngalonde e man ka kata ale tala e may haran ka sallu ambe be sallu mun ka nyon fe silamu ka sallu ni ka few e be dumuni di uluma e be sogo di ulube sogo di ema bon nu ulu fana ka feti sera anta fo e fana kata dumuni ko fo ko ka dumuni di ma ko ikamina parce que e tayi cinyade ulu tayi ngalonde ni ale nana e tala e tayi cinyade ale tayi ngalonde donc minye kafiri na fatura kanata joye ko ibeta duwa ke fo na ya sori sigi nyolo ni ko masala do ni na be na be duwa min kenya na mai ala kanna ukanda ala kanna ukisa ala kanna ukanda ibo duwa ka mete duwa ke so yin kone mais ni nya a nyogon foni fen o de manka teme ani nyogon je ibeta kafir fo de harabana bagato yere ibeta fo de ni islamiyan masalaha bala komi ciden tara yahudiya demiseni min fo ka wele kata silamiya ma a laba a ye seri kuma fula fo ka silamiya donc ko harabana bagato kata bola de ni ya do de ni tara bola ka wele kana silamiya ma ka na wele kana seri kuma ma be ke sababu be silamiya ko silamiya masalaha be ni ne beta fo min ni yere ya do o tala kanata janaja fana bo chogo kelende la ni yere ya do ale fatura kam mo munun be bon nin tara do ku ye o be ke sababu ye ku dusukun gere silamiya la o be ke sababu be silamiya ibeta min ni ya do dina masalaha tala kanata ah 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 karamo munun be o ko karamo munun be fen fo min te dina kono nu be biriya fo ni yo fo a ko fe basi balawa min ye nawawi akari ya rusalihina kono korofori bondala korofori munun dagara abo wulu fo abo kono fashiri ube biriya mo ni eye mogo doye ale be bidia mogo do de nofe ube kalande ndo abake ka kala bidia mogo do la me ale ta do e ba do ka fu ni bidia mogo de i ka kalande ngole kofe ka konanja ke me disukun kono anganya ni konanja de i ka nganya kana ke nawa ko kan nin kolosi de ako mogo do be ko do ta ni konanja e ka soro nimba ale kono atigi ka hasira na to cinyanga nia ako junubi law yero la de ibi diskon kala se kan ngani ne si hade karasa ni ini nin karasa be nyuwon fe abe don ka bola ni nye bidia mo de yere korosa ma ha ubi karasa ni ba ke kata kala ni fe ni ndem ni fote dina kono de yere korosa ma de ni yen ken ne si hani konnan jade foitika koro foli junubutika min na ya sore ma fon ne si hani konnan jaye iya fode doro pour ka to de tian korofoli de do mais ni ya foni ne si hani konnan jade mo ye o te korofoli ah munyasoro bon konna be salila tahiyya yere laba tahiyya kera salamu make kiriya alma misro aw be bo salila chogodi akilen kele baka salamu kana yere ah wa alaikum salam ah Ebi uta
bon ko e be baara kɛ e ye mɔgɔ ye e be baara kɛ jida de la ba danga de la mɔgɔw saraka sugu dɔ b'u bolo filen kura dɔw bɛ se ka t'o fa sabune la ka taa bila ji kan bon e be baara kɛ ba danga la ni e ye o minan ɲuman a bɛ se ka mako ɲɛ e sabune in fana e bɛ se ka ta ka taa di ka muso ma ka fini kɔnɔ o bɛ cogo di foyi ti ka kana nafolo bila n'a bɛ tiɲɛ nin sugu dɔɔnikɛbaaw ko ale hakili tiɲɛna min taara bila ye ale hakili tiɲɛna ka taa nafolo de tiɲɛ ni nin ye nafolomafɛn ye a kantigɛlen tɛ n'an b'a fɔ a y'a kantigɛ ji fila sabune de ye nin ye minan de ye nin ye n'i ma sira a ɲɛ ko ni n y'a ta fɛn b'i sɔrɔ a ta i ka t'i yɛrɛ nafa n'a ye n y'a ye dɔɔnikɛbaaw dɔ bolo ko n'i b'a ta ayatul kurusi ni kolo ninnu kala ka i k'a ta tɛ foyi k'i la i ka t'i mako ɲɛ n'a ye parce que Cheikh Abdallah Bumbaji a ka kitabu tawhidi sarahu la a bɛ nin yɔrɔw fɔ a ko ciden salamu a tile la Maka lata kafiru tun bɛ taa sarakati minnu bila ye wariw ni makoɲɛfɛn minnu n'u tun bɛ t'u bila lata kɔrɔ k'u t'u d'a ma ko ciden ko a ka sɛba dɔ ma ni dɛsɛ ni fantanya tun b'a la ko a ka taa bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a ta ka mako ɲɛ n'a ye donc min ye nafolomafɛnw ye i b'u ta ka t'i mako ɲɛ n'a ye don dɔ la kintɔn moto kan n bɛ n ka moto dila yɔrɔ dɔ la n ye baro fila fɔ ye n bɛ sigi k'u lamɛn dɔ ko dingiɲɛso ko dɔ ye waafula kurakura bila kan ko musokɔrɔba dɔ nana a b'a kɛ ka jɔ ka waafula biye lajɛ a b'a fɛ mais a dɛsɛra k'a ta denmisɛnnin fitinin dɔ nana dɔrɔn ca a ye waafula in ta musokɔrɔba ko a di ne de t'a rɔ u ko a y'i ta tɛ dɛ e siranna o min y'a ta o de t'a rɔ denmisɛnnin ko ne t'a d'i ma dɛ e donna kun na e dɛsɛra k'a ta ne de y'a ta a taara n'a ye fulanna ko ale taara lɔgɔ ɲini de dɔ kɔngɔ kɔnɔna la ko ale bɛ min kalama ale bɛ tu kɔnɔ ko a tilo bɛ mobili kan na ka na motɛri kan na ka na ko ale y'a dogo ko ja u ni bakɔrɔni belebeleba de nana kati dɔ kɔnɔ ka dingiɲɛso de lajɛ ka bakɔrɔnin jɔ a la ka juru jan k'a la ka taa juru siriri dɔ la ka bakɔrɔnin jɔ dingiɲɛso kɔnɔ ko ale ma kum'u fɛ a ko tuma min taara ko ale ka lɔgɔ ɲini ma bɔ ko a ye bakɔrɔnin de ta k'a bila kɔfɛ ka na n'a ye n ko y'a ɲɛ ka taa nafolomafɛn siri bon ni yɛrɛ i bɛ se ka dɔn ni yɛrɛ bɛ se ka hadamaden mako sa diɲɛ kɔnɔ k'i dɔ jahanaba kɔnɔ parce que ciden ko a ko muso dɔ jarina jahanaba kɔnɔ jakumani kosɔn ko a ye jakumani mina k'a siri a tɛ ji d'a ma a tɛ dumuni d'a ma fo nin nɔgɔ ni kɔngɔ ye jakumani faga ala ye muso in dɔ jahanaba kɔnɔ o kosɔn e bɛ taa baga n'i ma fɛ e bɛ to o siri kɔngɔ kɔnɔna la ji t'a kɔrɔ ye dumuni tɛ d'a ma ye ni kɔngɔ ni nɔgɔ y'a faga i bɛ don hadisa kɔnɔ i bɛ don hadisa kɔnɔ i mako bɛ sa diɲɛ i mako bɛ sa lahara ala k'an kisi kantanga mais min ye kantigɛli fɛn de u ye ba dɔ kantigɛ kan'o ta dɛ o ye jifa de o ma jobi ala nusubi o ma uhilla li ghayri llahi bihi fɛn o fɛn y'a sɔgɔla mana kantigɛli fɛn man de kan'o ta donc minnu y'a nafolomafɛn manw ye kana tɛmɛ o la ni nafolo bɛ tiɲɛ ni e ye fantan ye u ta i k'i mako ɲɛ n'a ye ni e tɛ fantan ye se b'i ye o sugu u ta i k'a di fantan dɔ ma waaleykum salam donc filanan bon ko ni e taara kungo kɔnɔna la i b'a sɔrɔ ciden ko n'i bɛ min i ka min ni i kini bolo de mais ji bɛ minɛ min kɔnɔ ni e b'a ta ka min n'a ye bolo kelen tɛ se ka ta e b'i bolo fila de fara ɲɔgɔn kan ka ta ka min n'a ye ko o bɛ cogo di baasi t'o la o ye darura de tant que bolo kelen tɛ se ka ta k'i min
iye bolo fulana faraka pour aka ideme be se kami chogomi tanke kinin bolo shembala bashi tola parce que nana ko cide sallallahu alaihi wasallam minye ko atara fatuhu makka cide sunen tundo akera sungalo da sunen tundo lagasara fora cide me a ko sungelera mo kare lagasara ko fe ciden ko kana ne je ko nyame ka ciden yin mina bolo fulala te beyaye amina ka suntige pour jama tobe ka suntige wa alaikum salam bon koni e taara misiri dɔ la salli wagati sera e ye misiri dɔ ye taara salli ye salli kɔfɛ i nana dɔn ko tariqatigiw de don yala i bɛ sagi ka salli kɛ u bɛ mun kɛ bon nin ko sugu y'a dɔn tariqatigiw tɛ lahala kelen na bidamɔgɔw tɛ lahala kelen na bidaw tɛ cogoya kelen ye bid'atul mukaffira wa bid'atu ghairu mukaffira bidia dɔ bɛ yen o bɛ kafiriya o bidia sugu tigi salli tɛ saha kɔfɛ bidia dɔ bɛ yen a tɛ kafiriya a bɛ fasiya de salli bɛ saha a tigi kɔfɛ donc ni e to o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na tariqatigiw don bidia mɔgɔw don mais i bɛ bidia min kan yali u ka bidia b'u labɔ silamɛya kɔnɔ ou bien a t'u labɔ silamɛya kɔnɔ e t'u dɔn e b'a jate minɛ lesiri la ka silama to silamɛya de kɔnɔ fo ni dankaniya sɔrɔla ka min labɔ donc o sugu la sageli ti ka salli la donc ni b'a a dɔ de kɔni bidia mɔgɔ fila a ka bidia ba kafiriya o a ka bidia ta kafiriya o mɔgɔ kɔni n'i b'o dɔn kana taa tugu ka salli bidia mɔgɔ kɔfɛ tant que ka sunna misiru t'u bolo mais e sallira ninnu kɔfɛ i t'a dɔn o kɔfɛ i nana dɔn ko tariqatigiw ni bidia mɔgɔw don bidia sugu min don ani u ka bidia b'u labɔ diina kɔnɔ a t'u labɔ o dɔnni tɛ e bolo sageli ti ka i ka salli la ko kumarasen de do ko ale ka juru tun bɛ mɔgɔ dɔ la san damadɔ kɔfɛ a nana juru di juru nana di ale ma a bɛ jaka bɔ a la san minnu tugu a t'o bɔ la an delila ka nin fɔ yan an ko min ye kɔmarasa ye ni e ka juru minnu bɛ mɔgɔw la cogoya fila de don n'i ka juru bɛ mɔgɔ la e yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔ min se b'a ye mɔgɔ min dɔ fana n'i ko n ka juru sara o yɔrɔnin kelen a b'i ka juru sara ni juru bɛ komi ka warijɛ de a kalifalen de bɛ nin na dɔrɔn n'i ka juru bɛ mɔgɔ min na juru sarala de don se b'a ye fana n'i ko n ka juru sara don o don o yɔrɔnin kelen a b'i ta k'a d'i ma ni juru sugu bɛ komi i yɛrɛ ka nafolo jɛnda kalifalen de bɛ n'i b'i ka nafolo jate ni juru sugu jate ko i ka jaka bɔ dɛ nin y'i ka nafolo dɛ u bɛ dɔnnikaw dɔ ko ni juru sugu i bɛ se ka to ye dɛ kana jaka bɔ mais ni i y'a kanu san min n'a y'a d'i ma san sa tɛmɛna la a bɛ jaka bɔ a la san sa tɛmɛna i b'a bɛ jaka bɔ a la nin ye ka juru min bɛ mɔgɔ la se b'a ye juru sarala dɔn juru karite filanan i ka juru bɛ mɔgɔ dɔw la se de tɛ ale ye yɛrɛ fewu ka sara u bɛ se b'a tigi ye dɛ bɛɛ b'a dɔn de a tɛ mɔgɔ ka juru sara i t'a sɔrɔ u bɛ e ka juru bɛ faama de la a tɛ se ka kani dɔnnikaw ko juru sugu nin kɛ komi n'i ta tɛ i kana jate ko a bila ye mais ni ala ye garijɛgɛ k'a la san min i b'o san kelen jaka bɔ a la san minnu tɛmɛna la o jaka t'i kan donc ni a tigi ka juru ye o sugu de a tun bɛ fantan dɔ de la se de tun t'a ye donc an ko i kana jate i yɛrɛ bolo o san min a y'a d'i ma i b'o san kelen jaka bɔ a la dɔrɔn subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk